Naam, nin ye kuranɛ suran 107nan ye, 17nan don jigili la, aya 7 don, kelema 25, harafu 112. U b'a fɔ a ma ko suratul maun, a jigira Makan de. Naam, bisimilahi rahmani rahimi. E ka ne kibaruya mɔgɔ la, maa min bɛ nkalontigiya ni barajili ye, o tigilamɔgɔ de ye mɔgɔ ye n'a bɛ yatimɛden ɲɔni, a tɛ mɔgɔw lasu fantan dumuni kan. Bɔnɛ bɛ salibagaw ye, aa ko birinkawulibagaw, ko bɔnɛ b'u ye dɛ. Nin bɔnɛ in tɛ salibaliw ye dɛ, nin bɛ salibagaw de ye. O la an t'a ɲɛɲini, sali a mago bɛ fɛn dɔw la dɛ. An ka sali, an k'a bonya, an kana sali fɛgɛnya dɛ. Ni sali waati sera, n'a y'a sɔrɔ i bɛ ko ko la, i b'a bila, i b'i jija i ka taa jama saliyɔrɔ la. Maa kelen sali kasara don dɛ. N'i kelen salila, n'a minɛna, baraji kelen. Tuma na ni dun salila jama la, baraji 27. N'a kun fɔra ko jago dɔ bɛ yen ko a tɔnɔ bɛ doubler ka taa fo 27, ɔ jɔnni tun bɛ sɔn ka kelen ta? I tɛ sɔn dɛ. O tuma na ni an dalen bɛ laharako la, an k'an sɛbɛ don saliko in ma. Sali ni foyi tɛ kelen ye dɛ. Wa an bɛ ko o ko la, an k'a bɛɛ lajɛlen to yen, an k'an ɲɛsin saliko in ma. Surtout maa minnu bɛ si ko wɛrɛw la, hali ko ɲɛnama wɛrɛ tɛ, u bɛ si u ɲɛ na fajiri, ni tile ma bɔ, u tɛ sali. Aa, nin bɛ cogo dɔn. Ala ko fa wayilun, wayilu ma nɔgɔ dɛ. Jahanama kɔlɔn min don, jahanama yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲini. I y'a dɔn, diɲɛ tasuma min bɛ Ala deli don o don ko Ala k'a kisi jahanama ma, k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɔra jahanama de la, nka jahanama ka jugu n'ale ye pan pan pan. Ɛ, ale kɔrɔ se a bɔra ka a tila siɲɛ 72, ka tila ka ko ka kɔ. Bon, o bɛ tɛmɛnen kɔ, ɛ, ale kala bɛ cogo min, ɔ ee, a k'a dɔn k'a fɔ ko jahanama ka jugu n'o ye dɛ. Wa wayilu fana ka jugu ni jahanama ye. O la salibagaw, a y'a hakili to a ka sali la dɛ. Tile ka bɔ kɛ e dalen to, o ye kabako ye dɛ. Ni kelen aw tɛ se ka ɲɛ. Ala ka farida de ye sali ye. Ɔ, e bɛ farito la fo waati bɛ bɔ. Inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawqutan. An ka fɛɛrɛ kɛ dɛ. N'a y'a sɔrɔ maa min taabolo y'o ye, an k'a essayer, an k'a bila, an k'an janto an ka misiriw la, an k'an janto an ka saliyɔrɔw la, an ka zawiyaw la, an kana faratu la dɛ. Naam, minnu olu tigitigi n'olu ye ɲinɛbagaw ye ka b'u ka saliw ma, olu tigitigi n'o bɛ yɛrɛ jirantiya kɛ, u bɛ dɛmɛfɛnw bali, miseliw, jelew, wotorow, mobiliw, awa o n'a ɲɔgɔnnaw, fɛn fɛn ni maa mako b'a la, n'a dili t'i tɔɔrɔ, i k'a d'a ma, o de ka ɲi. Parce que ni fɛn nafa danna maa kelen ma, o man ɲi. Ni bolifɛn tɛ maa bolo, a b'a fɛ ka taa yɔrɔ la, ko cunnen nana la, i ka so foni i ka d'a ma, i ka fali foni i ka d'a ma, i ka moto ta i ka d'a ma, o fana k'a minɛ ko ɲɛ. O de ɲininen don dɛ. Allahu akbar wa la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. O ye maawuna in kɛ jaka, jaka yɛrɛ de min dili bɛ wajibiya de ka kɛ wajibi fin ye, o jaka ye. Nka tɔ ninnu kɔni ye ɲumanya sira de ye.